Salam alaikum la famille. Nin fɛnɛ ye information wɛrɛ. Il paraît que dɔw fɛnɛ bɛ ka taa mɔgɔw ka so ci. C'est pas n'a sɔrɔ gouvernement de ka autorisation don wa ou bien n'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw de bɛ ka wuli ka taa nin so ci ninnu kɛ. Parce que gouvernement tɛ so ci nin position na. Ka taa so dugumanaw kogow kari, ka béton to yen, ka so sanfɛlaw to yen. Gouvernement tɛ so ci nin position na. Ni gouvernement bɛ lotissement kɛ, a b'a bɛɛ de arranger. Au moins hali ni fɛn tora nin ye, i kɔni tɛ se ka don yen k'i bɛ si. N bɛna video dɔ k'a la nin ye, aw ni ne an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin tɛ gouvernement ka so ci position ye. An ye lotissement vécu ka tɛmɛ. Aw yɛrɛ ka video nin lajɛ, aw ni ne an ka jɛ ka hakilina bila commentaire la. Yan'o cɛ, a y'a abonné compte nin na. N bɛna n ka YouTube fɛnɛ tɔgɔ bila abonnéw la. An ka jɛ ka video nin lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Surtout an bɛ samiya kɔnɔ, ne hakili la jamana yɛrɛ sariya dɔ b'a yira k'a fɔ ko so man ka ci samiya yɛrɛ kɔnɔla la. Parce que mɔgɔ si tɛ samiya cogoya dɔn. Hali n'i taara sɔrɔ mɔgɔ b'i ka so kɔnɔ nin waati la samiya la, i tɛ cili yɛrɛ kɛ dɛ. O ye hakilimaya kuma ye. Mais n'a fɔra ko mɔgɔ mun bɛ sigi la san 8 san 10, dɔ nana an y'a mɛn de ko dɔ ko k'a nana papier di anw ma. Papier ma di anw yɛrɛ tɛgɛ ma. U nana lajɛ mɔgɔ mun bɛ i ka yɔrɔ la, u bɛna papier dɔ di ko 8 jours b'i bolo ko bɛ n'i ka yɔrɔ ci. An yɛrɛ bolo peut-être kuma dɔ de a bɛ ka tɛmɛ ten. Parce que mun na ni i wulila kiiri la ou bien i wulila tribunal la ou bien i taara sigi ka kiiri kɛ, ni fɛn fɛn bɔr'o la peut-être i y'o cautionné mais i ma fɛn min cautionné. Kan'a fɔ ko o gɛrɛgɛrɛ n'o kungo bɛ b'i kan, donc i tɛ se k'a faamuya. Donc an nana mɛn k'a fɔ ko bɛ yɔrɔ ci. Kunun dɔrɔn u nana yɔrɔ 3 de ci. Du 3. Parce que n'i ko ko kogo dɔrɔn tɛ. Parce que n'i ye mɔgɔ ka du kogo kari, dɔw yɛrɛ bɛ yen u ka so yɛrɛ banna yɛrɛ, u y'a ka Ok, aw yɛrɛ ye video nin lamɛn. A ye video ni a ye image dɔw fɛnɛ y'a duguma. Kogo yɔrɔ dɔ karilen don, poteau b'u nɔ la, so sanfɛla b'a nɔ la. Bon ne m'o de faamuya. Lotissement kun de ye ka so arranger ka bɔ yen. I bɛ taa sɔrɔ baara wɛrɛ bɛna kɛ, ou bien n'a sɔrɔ so nin bɛ sira de la, ou bien n'a yɔrɔ bɛɛ kan ka évacuer ka bɔ yen de, u b'a bɛɛ de ci ka bɔ yen pour que ka baara nɔgɔya. Bon n'i y'a ye olu nana so nin dugumana dɔrɔn kari ka taa, c'est que i bɛ taa sɔrɔ nin ye mɔgɔ dɔw ka baara, nin tɛ gouvernement kɔni ka baara ye. Nin tɛ gouvernement ka so ci cogo kɔni. N kɔni t'a dɔn nin y'a position fasugu min mais ne ma deli ka nin ye, c'est pas comme ça. Yɔrɔ tɛ ci tan nɔ. N'a sɔrɔ gouvernement de kɔni fɛnɛ don, cɛ ka kuma la dɛ. Fantan kɛlɛli an bɛ don min na ko bi Mali nin kɔnɔ, ko ɲɛnɛma tɛ. Parce que mɔgɔw sɛgɛnnen don déjà. I m'a faamu. Mɔgɔw sɛgɛnnen don déjà. Mɔgɔw bɛ k'u muɲu ko caman kan déjà. Ka lotissement kɛ nin ye, gouvernement bɛ se ka lotissement kɛ sans problème ye. Problème foyi de t'a la. Mais mɔgɔw averti avec du temps. I bɛ mɔgɔw la kibaruya k'u la informer. Maintenant cɛ ka kuma yɛrɛ la, u nana sɔrɔ mɔgɔ dɔw de bɛ du kɔnɔ. U ye papier d'olu ma. Ale nana u ye papier d'ale ma. Ale bolo ko kuma wɛrɛ de don ten nɔ dɔrɔn. Bon cɛ fɛnɛ erreur fɛnɛ kɛ. Au moins ni papier dir'i ma k'i averti fɛnɛ, n'i kalannen tɛ taa di mɔgɔw ma u k'a kalan. I m'a faamuya. Sinon ale tun bɛ yɔrɔ min na a tun tɛ so yɔrɔ ma. Mais ne bɛ kuma ni en général de. I m'a faamuya. N'u bɛ so ci, u ka précaution ta, u ka wuli, u ka mɔgɔw la sensibiliser. Et puis, i tɛ se ka mɔgɔ ka so ci ten nɔ fɛnɛ, n'i m'a dɔn k'a fɔ ani mun ka kan k'o d'a ma, ou bien ani sigiyɔrɔ min ka kan k'o sigiyɔrɔ d'a ma. Ko bɛ k'o position de la. So tɛ ci ten nɔ dɔrɔn ka mɔgɔw fili kɛnɛma. Baganw tɛ quoi. Baganw tɛ. A tɛ kɛ nin position na quoi. N'i ye nin kɛ dɔrɔn a ma ɲi nɔ. Fantanw mununen don jamana nin kɔnɔ dɛ. Bɛɛ b'a dɔn ko togoya tɛ yen fɛnɛ. Da la dumuni yɛrɛ ye problème ye an bɛ don min na ko bi. Ne nana dutigi, denbayatigi labɔ a ka du kɔnɔ k'o bila kɛnɛma ten. Hakilima yɛrɛ tɛ sɔn nin kuma sugu nin ma. En tout cas Mali sera yɔrɔ dɔ ma,
il faut que u ka kow lajɛ ji ma joli la avant que u bɛ réagir. Merci.